aw ye sɔgɔmada in na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲumandɔn ka masa in fo masa min ye bi yira an na ka tila ka a ɲini a fɛ tile tiimɛ ko ɲuman ala k'o di an n'an baden bɛɛ lajɛlen o ma sɔgɔmada in na sa min ye ɲɛmaaya sogo kalifalen don Mamadu Adama Mayiga fɛ n'an bɛɛ lajɛlen k'a ma ko gafu jɛman Kamadu an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ nin waati in na n'a ka denbaya fo dabilennin kɔnɔna la mun ye madame Mayiga Awa Sumunu ka foli ko o ɲɛsin a ma n'o bɔra sa an ka ɲɛmadanga ale Bala Sanogo Balajigi an b'a fo nin kɛnɛ in kɔnɔna la nin waati in na lakana o kalifalen don Sumala Danbele a n'a ka denbaya fɛ sa n'o bɛ Asanatu groupe n'o b'ale ko fɔ lakana bolo nɛgɛ karafe sɔgɔmada in na o bɛ mun ye Anata Kansa ye dɔgɔnɔ Sherifu Muso Jama Noir nɛgɛ karafe o b'ale bolo Facebook Mohamed Kulubali n'an bɛɛ lajɛlen kama ko fa misirakaw ka belebele mun ye Facebook o b'ale bolo sɔgɔmada in na kuma barama fila don ne tɔgɔ Bubakar Tarawele bɛɛ lajɛlen kama ko Bete ani Maliba Momo ni Momo Sangare ni bɛɛ lajɛlen kama ko Maliba Momo an ma fila de bɛna kunnafoni ka ala se aw ma bi fo aw sigiyɔrɔ la o siratigɛ la sa an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen na sɔgɔmada in na ko aw bisimila Noura gafe kɛnɛ kan sɔɔni mun ye sirajan taama an b'a dabɔ yanni an ka sirajan taama k'a dabɔ an bɛ fɛɛrɛ ni dabali kɛ k'a lajɛ ka Momo k'ale la kumaso kɔnɔna la yan k'ale bisimila an ka sɔrɔ k'an bolo kari mun ye kunnafoni balan o kɔnɔna la sɔgɔmada in na Momo salamu alaikum wa alaikum salam Bubakar Tarawele Bete alhamdulillah mais Allah sɛbɛkɔrɔ tanto o baasi t'i la alhamdulillah ayiwa ay bisimila i yɛrɛ don alhamdulillah faru bɛ cogo di a ka kusa Allah ka dɛmɛw kɛ ami ami Bubakar Tarawele Bete ne bani siri bina bini siri ba dala a bɛɛ kun ye ni ɲininka bani bɛ se ka dɔ sɔrɔ a nɔgɔbaju la cogo min min ye foli ani tantoli an b'a ta ka ɲɛsin lamɛnbaa cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen ma k'u ladɔnniya k'a fɔ kulobu ka filtration n'a ɲuman n'a mandi la Noura Fm an kan o de ma fiɲɛ tama sira 94 tomi 5 Bubakar Tarawele Bete yande haju wasa ye sabula min ɲɛ ma guwan o bɛ nin sigi yan a ka ca ala fɛ o dusukun salolen o bɛ jigi so min ye anw ka nin jamukan ye laadala ko baden do sabula a bɛ kɛ sababu ye k'a daminɛ tɛnɛ ka na dagosi fo juma la sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 10 heures min kɔni ye jamanaw kibaruyaw ye an b'a bɛɛ lajɛlen laraw ye ni ka lase malidenw ma Mali kun n'a kun a ka jamu bɛ hali Mali kɔ kan bɛɛ bɛ n yɔrɔ sɔrɔ a la o kuma Bubakar Tarawele Bete a kun kɛn bɛ fama ye wa famaw la belebeleba baaraw taabolo bi cogo la a lajɛ ka baaraw ninnu mun an bɛ fɛɛrɛ dabali kɛ ka don baaraw kɔnɔna la ni waati na sa an bɛ boli biribiri ka taa an ka radio partenaires fan fɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo sɔgɔmada in na Mansour la radio Kati Mansour ale bɛ yen 90.00 Modibo Tarawele ale ɲɛmaa ye Aruna Kulubali Makenzi fo ka taa se an ka cɛkɔrɔba ɲuman Mani Bakar Demeka mun ye Amara Kulubali ye an b'a fɛnɛ fo jako nin waati na a n'a ka denbaya radio Tunkarake ale bɛ Murja Macha Samake foli o bɛ lase u ma radio Bawule ni radio Layidu nin bɛɛ lajɛlen radio minnu bɛ Buguni o kɔnɔna la professeur Kɔnɛ Suru Waraba Musa Kɔnɛ an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Sama FM ale bɛ Yanfuli la Sokɔnɔ Daɲɔgɔn an b'a fɔ a ka jamukan danbe kɛnɛ o sanfɛ Bill Sumano ale jelikuntigi ye radio Jitigi FM Walanjaba kɔnɔna la foli a bɛ lase u baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma Modibo Sogoba SNTD kɔnɔna la Grand Commerçant International Sita Sidibe Kebla n'an bɔra sa Momo an bɛna Kolokani radio Epifani ale bɛ yen o de jara an denkɛ don foli o bɛ lase a ma Magan Fane président Kutrada Lamini Konaren bɛɛ k'a ma ko Ivoire Burama Kulubali Sunkalo Jalo fo ka taa se Ablaye Kulubali ninnu bɛɛ lajɛlen ma anw lamɛn Kolokani radio Dafina Momo ale bɛ Fana de nin waati na an bɛ foli lase u ka ɲɛmaaba ma n'o ye Mahamadu Dumbiya n'o ye promoteur ye Dawuda Bagayogo ɲinama kɛ Japon fɛnɛ o kɔ ka ye kɔ fɛ mun ye radio Jalani ale bɛ yen Amjata Ladi Dibaha badabada foli a bɛ ɲɛsin a ma Wan FM ale bɛ Tumiya ɲɛmaa ye Suruman Kulubali ye promoteur o ye docteur Ablaye Dambele ale fɛ Seydou Tarawele Musa Ba directeur caisse de retraite Mara Mukro Janel Kamati Christine Mukoro Sama Jarani bɛ k'a ma ko Tamour ɲinama kɛ directeur ko n'o ye Joseph Tienu ye radio Koto FM ale bɛ Sikaso Mamadou Sidibé bɛ k'a ma ko Bajou Sori Tarawele an bɛ foli lase u ma radio Bajɛ FM ale bɛ Tukutu de Tukutu b'an na sɔrɔ Bajɛ FM ale sanfɛ radio Badenya Manankɔrɔ radio Bɛnkola ale bɛ Senu radio Sigi Ja mun ye Kalana radio FM Jayikura ni waati na ale bɛ Kaye foli ka nin bɛɛ ma nin ye radio ye an ni radio minnu kɛlen bɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma kunnafoni a bɛ se ka jɛnsɛn cogo min na nka an tɛ se ka don kunnafoni in kɔnɔ abada f'an k'an ka Tunkarakew ka foli ta ni k'o sɛgɛrɛ nin waati na mun ye super patriote Baba Adama Touré an bɛ foli ta ni ka n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ nin sɛgɛn kɔnɔna la Faransi Baba awɔ mais il y a quoi ko Baba de ne de ko ya quoi ne mi ɲininka ne ko Baba Adama Touré i ko Baba wa a ka Baba bɛ yen a bɛ baasi foyi t'a nin na alhamdulilayi a fɔ an ka ni bloco a ye mun bloc kɛ a ye mun kɛ a ye fɛn fɔ ɲɛna kɛ semaine tɛmɛlen ko jumɛn a dogolen la a fɔra i ka taa sira mun fɛ i bana ka t'o de fɛ mun sira a fɔra i ka mun fɔ i banko de fɔ c'est-à-dire donc ne kun y'o fɔ promesse jumɛn tun b'a ci a fɔ a fɔ lamɛnnikɛla jɛkulu k'a mɛn ne t'o dɔn bilen e t'o dɔn bilen ne tɛ faamu dɔn kuma na an bɛɛ na min kɛ o kun ye yɔrɔ 2 tali ye e b'a bɛɛ dɔn ayiwa
wa shima yana bo Amadou Diallo la ame fulita ni ka segere Ameriki ko fi nanye Amadou Diallo fo ina make wasaka Musa Kulubali ko Faransi mi Ibrahim Touré Arabie Saoudite ka wa ke fo kata se Amadou Bagayogo ma Indonésie ani madame Bagayogo Fatma ta Indonésie Alassane Fofana Faransi Karakone Londres mo Musa Touré maragade zirane foli obela sama ni watina bada ali jigne ame foli ko lasiama adama magasa plomberie do Faransi ko na la foli obela si ama Touré fo kata framé sur Diallo ka no bela jilemba on na memu ni watina Italie o konala tanti Valermaye Adjaratou Traoré ni wati na me fulita ni ka segere Gwanzu Chinois dugu o konala ale jigine ambafo ni wati na Mamadou Beki sokole Noura Fm na fuli abeta ni ku ubela jelen ku o segere Bakar Touré bete angana yo nege bi kuma funu nga farne aka fari abe kuna funu tim monde koso ma ame min fo la me jere jekluwe beki klo shwalendo ame sfiani zama soni do menye zole amada gafula angata رحم الله صلى على سيدنا محمد رفيع درجة ودورك شرقماتي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم كان مسو دم سلم ماكروبا نتوري غاوسو كاللوبات اللالبي كالكسي نيكا أراجو واتيبو 94.5 إفنا كان يتابوالا إكا أتوالا نكا أتوالا أندا أتوالا لسي فاندان كما داريرو فاندان كوكونا فوني لامي يرودو ديك نورا FM لامي بس نكون بي نورا FM لامي لالا ني حبي دينك لالا ني أبي دي لالا بي تونغرانجي أني كنا فوني أويكادو karamogo ba aleka nana jo anjigi koro na mugo ba la obise ka le wele akan daga juru sira 67 01 16 16 yelma 77 01 16 16 yelma 74 86 25 25 na we nunu wele lala ni abide awaki ba yaso ko dugawo ko ajabira o jele radio Noura FM bikonoto anani to mini murudu duru wala sili obeke ka bawjela ko rajiko fi naga duru sira 76 33 43 03 misiga kan 76 33 43 03 moni ogushi akacha la fa aminyon kibare ko osro kenaka mo men flika do ni nouveau origine ma aleta so madena mamo kumale na kono odi tuguna a Traoré tuguna ni sondomane akodi tuguna Traoré aya ira ka foko organi iniki kuma munna abesina organi iniki munna ira la ka foko okanga sigi senka kalata munno okanga keka kalata nunu bela jelenka Allah rawe fatriga ba muye tuguna Traoré ako obara bela jelenko abe damne bi so mada na de ako bi tarata doyena na be bejuan kalo klemuga ani konontoma samba fla ani samuga ani kle asiga fu tala ko jatemina na ke kula bi kala je muye organi iniki ni ako na be siga sigi senka na atisiga sigi senka fatriga ba ya ira kafo ako kabinu wati muna anga jamana premier ministre no be shugal ko kala maiga ko fo ale ko ne ya ira kafo ko munye siga fu tala muye organi iniki ko ako ko abe sigi senka akuma be fatriga bako ako bara imbela jelenko abana buluda bi ane shini le flabara ko ndu abara na ke muye sibi okonna ola bari kala fatriga ba muye tuguna Traoré aya ira kafo ko ame transition fanga mun konnala siga fu tala muye bara chama ore bulu dalendu obulu bara chama ko ni chama ira ko ibina ye kafo ko muye lakana balia ko kele anga jamana en konnala ya lakana obisika jamana fantan nani bela jelena tugumuna obara ko obulu dalendu obulu jamana ko ngara susu fagala ye na jamana klenga jote obara fene ko obulu dalendu obulu no bela jelen tere tamana ga buy ako jamana ere maratu ko nyuma kalangu kene ya ani kase an yere bade albalman nyonchila la dem sika na ayra damani nyonchila tugumuna ko obara chama ne be ko obulu dalendu muye transition fanga abulu ga obelata ibina ye kafo ko fo mbe no kuma ka chambi ode kalata ko kuma asanga ni wati bela jelen ko politiquement fo kata faramu gouvernement mawka o kuma de be bela jelen ko oda patriga ba mu to kuna Traoré o siratiga la ayira ka fo ministre mumbe na le ka bara benendo kalata ko bela jelen nyana boli ma jamana ngono no de lieutenant colonel Ablaye Maiga ni wati laba nunu konna akele meka feren dabali bela jelen ke malido amsega kuma to muna kerenga la mu politiquement we ni do kun laba yan konna ay feren dabali ke ani chairman ko ni uye nyanye ani politiquement uye nyanye ani société civile ma uye nyanye aka ja fuka tase mu conseil national ani uluma chairman fene be ku uye nyanye conseil national du mengele la société civile fatriga baka fola ako korfa mumbu che uda konna la ore korfa munye sigi konna la ayira ka fa ko mu ni transition wati mira ko folendo ala o wati
ninnu ko a ka timɛ cogo mun na o bɛ n'a ta ko mun ye organique ni ko kuma o de kuma in ko a cayalen don ni kalata na k'i bɛna fɔ ko a cayalen don parce que ka b'a ka fɔ la a ko an ka jamana premier ministre n'o bɛ Choguel Kokala Mayiga n'o ba ale kofɔ ale kɔni ka yeta ani politique maa caman ka yeta o tɛ kelen bi koyi o sababu mun ye Choguel Kokala Mayiga ale y'a yira k'a fɔ ko mun ye organique ni ko kuma ye a ko o kuma ko a banna pepepewu sababu ko organique ni ale ye jateminɛ kɛ experts bilala baara la olu y'a yira ale la k'a fɔ ko mun ye organique ni ko a bɛ se ka kɛ ko na an dara ɲɔgɔn na ko siga foyi t'a la ko nɔgɔya ko o bɛ na a kɔnɔna la nka i ɲɛ bɛ o yɔrɔ min na nin balamini belebele bɛ yen dɛ sabula min ye mɛtiri ta bɔ ye ale ko n'a ma ɲɛ caman kɔni b'a la k'a fɔ ko an k'a sigi k'o t'a jira k'a bɛ se ka sigi dɛ n'u ko k'a bɛ se ka kɛ ko faisabilité bɛ yen an b'a fɔ k'a kɛ mɛtiri ta bɔ ko k'a bɛ gɛlɛya k'a bɛ gɛlɛya o de ye gɛlɛya bɛɛ n'i ka fɛɛrɛ tɛ kɔni b'a la Choguel n'a ka fɛɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na nka a bɛ ɲɛ cogo o cogo an ka laɲini y'o di baara banna Fatirike b'a ka fɔ la a ko Choguel kɔni y'a yira k'a fɔ ko in ko a bɛ se ka kɛ nka an bɛ don min na comme bi Choguel ale hakilinata ni parti politique maa caman bɛ o hakilinata o tɛ kelen ye kɔrɔfɔ in yɛrɛ bɔra Choguel da kɔnɔ yɔrɔ mun na o de ye ani an ka jamana conseil national du patronat du Mali olu ye sigi min fɔ CNPM olu ye sigi min kɛ u ni Choguel ni ɲɔgɔn cɛla la Choguel y'a yira k'a fɔ ko tile 10 kɔnɔna la ko olu ye baara min kɛ fanga min tun bɛ yen kalo 9 olu ma se k'o baaraw kɛ a ko ani experts k'u bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye bɛnkana kan k'a fɔ ko mun ye organique ko a bɛ se ka kɛ n'an dara ɲɔgɔn na ko fura ɲuman ko o bɛ sɔrɔ a la parce que b'a ka fɔ la a ko parti politique dun fanfɛla la i bɛna ye k'a fɔ ko parti politique belebele min b'an ka jamana in kɔnɔ bi n'an k'a ma ko ASMA CFP Bube Mayiga o ta ale kɔfɛ wa olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnla min ye Sumaworo Bube Mayiga ye ale yɛrɛ yɛrɛ k'a fɔ ko organique ko kuma min filɛ nin senna nin ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ ale dun ye sigi min kɛ n'an k'a ma ko dialogue national inclusive dialogue a ka o sigi kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko organique ko a kan ka sigi sen kan n'a ma ɲɛ ko a bɛ sigi sen kan a ka kɛ mun ye sigikafɔ caman o de kan ka kɛ o kɔni ɲɔgɔn ye caman o de kan ka kɛ walasa ko a laɲini a bɛ se ka sabati cogo min y'a labiloma ɲɛbila la Fatirike b'a ka fɔlɔ mun ye Tomuna Atraoré a y'a yira o siratigɛ la hali bi n'an nana politique dɔw fanfɛla la hali bi mun ye kodɛmi ye n'ale kofɔra a tɛ Useni Amiyo Guido Poulo la o ta ale kofɔ wa olu kɔni y'a yira k'a fɔ organique wo organique tantantanw olu mago tɛ nin si la laɲini ye fɛn min ye bi kalata bɛ se ka kɛ cogo min na a mana kɛ cogo ko nin foyi tɛ se ka malidenw bali ka taa kala kɔni ko ka taa a ta malidenw ka taa kala ta a banna o nɔfɛ ko tɛ dɛ kala talen ko mankan mun bɛ o ɲɛsira de ko don Fasiri kɔni dɔ sɔgɔmada in na baara bɛɛ lajɛlen kɔni a bolo dalen don nin waati in na mun ye CNGB o kɔnɔna la ye na Ala sɔnna ma mun ye colonel lieutenant colonel Ablaye Idrissa Mayiga baara in ɲaminɛlen don ale yɛrɛ bolo Fasiri an y'a sama ka bɔ mun ye Nouvelle Horizon kɔnɔ Tomuna Atraoré ale kalimu kalatigi Bakari Traoré bɛte Ala k'a ɲɛ ka d'a ma min ko ni Fasiru ye hali bi an bɛ taa n'a ye Bakari Traoré bɛte ni ye n tɛgɛ don n bɛ bɔ ni sɛbɛnfura min ye a bɛ fɔ o de ma ko l'indépendant yɛlɛma wɔrɔ a bɛɛ n'a ta tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ Bakari Traoré bɛte o de fara ni bɛ sɔn ka caya min ye physicien ba ye a ko kunungu ye tɛnɛn ye juin tile 28 san 2021 o de kɛra sababu ye min ko ni an ka ministre ɲɛma kurakurani n'o de Choguel Kokala Mayiga a ye wuli ka jɔ belebele de boloda min kɛra sababu ye e ni ne a n'a ɲɔgɔnko an jabala min bɛ Mɛdinɛkura a bɛ fɔ soba min yɛrɛ ma ko maison de la presse a teri sen jɔ ye physicien ba a ko ne wuli ka jɔ in ta ka lajɛ nin ko ye wuli ka jɔ nafaman belebele de ye sabula a bɛ kɛ sababu ye min kɔni ɲɛbila baara mun bɛ anw ka ministre ɲɛma kura bolo Choguel Kokala Mayiga a ko da anw yɛrɛ ka kibaruya ɲɛmaw yɛrɛ tulo kan physicien ba a ko ne y'a ka ɲɛbila baaraw ta ka lajɛ i b'a fɔ an tɛ sɛgɛn a fɔli la abada lezina min ko ni sécurisation du territoire ye n'o ye kɔni anw ka jamana a bɛɛ bɛ se ka bila cogo min na lakana minɛnsɔrɔma kɔnɔ cogo min o b'a ka baarabolodalen kɔnɔna la o tɛmɛlen kɔfɛ min ko ni ye yɛlɛmalu ye réforme politique ani institutionnelle o fɛnɛ sen b'a la o tɛmɛlen kɔfɛ la suivi des élections min ko ni kalafili labɛnko ɲuman ye a n'a kɔlɔsiko ɲuman nin bɛɛ ye Choguel Kokala Mayiga a nɔfɛ caw ye o tɛmɛlen kɔfɛ l'apaisement du climat social furukufuruku mun ni ŋayakiɲayaki ma ni ɲɔgɔn cɛ n ka hakɛ Bakari Traoré bɛte i b'a fɔ Yezu ole dala cogo min funu bɛ se ka jigin cogo min o tɛmɛlen kɔfɛ la tenue des prochaines assises nationales de la refondation min ko ni ɲɛbila sigiliw ye donna nataw la o fɛnɛ caman de na se
cogolo ɲɔgɔn kan min bɛ kɛ so ye fɛn min kɔni y'an ka jamana ye an mako b'a jɔsenkura min na b'a karita dɔ bɛ te senw ka ɲɔgɔn sɔrɔ parce que nba a ko lajɛrɛ in kɔni bɛ ban kunu kuma o kuma min kɔni an yɛrɛw ka ɲɛmaa ye Segu Banjugu Dante maison la presse président kura ale don sabula ale ye fonction de ta président fonction kɛra 1er février tɛmɛlen février kalo tile gale tɛmɛlen san 2021 anw ka ɲɛmaa falenna o yɔrɔ o donni in de kama parce que nba a ko min kɔni Banjugu Dante ko in kɔni bɛ fori kuma o kuma fɛn min ye fulu ye a y'o alu tanga yesi sogɛli kokala Mayiga a n'a nɔfɛmaa bɛɛ lajɛlen ma ka tila k'u ladɔnniya ka fɔ min kɔni ye sabatiko ye olu caman de na kafo ɲɔgɔn kan an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye kibaruya dilaw ye min bɛ kɛ sababu ye nin camancɛrɔ fanga in kɔni an bɛ se k'u dɛmɛ cogo o cogo ca ɲumanw na Bakari Dɔrɔ bɛ ten an bɛɛ k'an jija o la nin kɔni sɛbɛn an ye min salo ka bɔ gafeso min kɔnɔ l'indépendant min ye fasɛri sɛbɛnjɛkulu ye olu ka nɔrɔbila don u ka biwale la indépendant maaw foli a bɛ taa ni k'u sɛgɛrɛ mun ne y'i bolo bɔ ne bɛ n sɛlɛ ka don ni lobby ma ale ta tɛ caw ɲɛma na mun kumalen don a kɔnɔ o de ye jankuru ko de jankuru a ko laɲini caman jamana in kɔnɔna la nin waati na a ko jamana gouvernement siga foyi t'a la gɛrɛntɛ kɔni a b'u dala nin waati na min ye syndicat jɛkulu k'u kɛlen bɛ ka gɛrɛntɛ ta ni ka gouvernement ka a sɛgɛrɛ ala k'an tila Fasiri Gabako a ko mun ye jankuru ye nin lobby kɔnɔna la jɔnjɔnani a y'a yira k'a fɔ ko laɲini caman de bɛ senna nin waati na mun ye communauté internationale o ka gɛrɛntɛ ko o ba anw kan o bɔlen kɔfɛ mun ye Bamantu ye olu ka gɛrɛntɛ ko o ba anw kan nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi maa minnu kɛlen bɛ ka na muru yɛrɛ ta k'a da jamana kan na o ye syndicat jɛkulu ninnu kɔni caman de ye anw ka Mali foroba cakɛlaw kosɛbɛ an bɛ waati min ko sisan a kɛ ɲini o kundama wililen don a kundama a taara dɛ Fasiri ba ka fɔ la a ko mun ye syndicat jɛkulu ninnu kɔni u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye u ka baarakɛla minnu bɛ yen olu ka hakɛw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka labato cogo min na u bɛ se ka balo lafiya kɔnɔna la cogo syndicat jɛkulu ninnu k'u ka laɲini o de ye o ye o de ka ɲi Fasiri ba ka fɔ la mun ye jankuru ye a ko n'i ye ko in taabolo jateminɛ k'a lajɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko siga foyi t'a la gouvernement in ko gɛrɛntɛ yɛrɛ ko a b'u dala ko ye ko waati ko a ma nɔgɔn fo k'a fɔ ko a ma nɔgɔn o sabu kɛ mun ye travailleur du département des affaires étrangères ka ko olu ka baarabila sɛbɛn o dalen don ministre so min ka baarabila ɲɛsilen don Mali jamana ani jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ko in nabɔli ma cakɛla jɛkulu mun bɛ olu fana murutilen don mun ye surveillant de prison Fasiri ba ka fɔ la siga foyi t'a la olu ka baarabila sɛbɛn ko o dalen don polisilakaw kɛnɛya maaw ani fo ka taa se mun ye mɔbiliba bolilaw ma ninnu caman de bɛ yen k'u ka baarabila sɛbɛn ko a dalen bɛ gouvernement ka tabali o sanfɛla la k'o b'a yira k'a fɔ ko waati kɔni ko a tɛ nɔgɔya gouvernement bolo Fasiri ba ka fɔ la an bɛ don min na comme bi gɛrɛntɛ yɛrɛ kɔni bɛ gouvernement kɔni ko a dala ni ka maa ninnu u kɛlen bɛ ka gɛrɛntɛ yɛrɛ ta ni ka gouvernement ka a sɛgɛrɛ ni dun y'a lajɛ gouvernement ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɔni sigi sen kan u bɛ syndicat jɛkulu ninnu u bɛ se ka sigi ka bɛn to la cogo min na i n'a fɔ an ka jamana in yɛrɛ a b'o laɲini malidenw na a sigira a kumara a ka ca Ala fɛ an mana bɛn mun kan o bɛ kɛ mun ye sababa o ye Fasiri ba ka fɔ la mun ye jankuru ye a ko o siratigɛ la i bɛ na ye k'a fɔ ko juin kalo tile 15 an ka jamana premier ministre n'o bɛ sogɛli kokala Mayiga ko fɔ ale yɛrɛ ye sen bɛ kɔnɔkɔrɔ ni ka taa INT maaw jabala bala n'o ye bourse de travail o kɔnɔna ye o siratigɛ la sa i bɛ na ye k'a fɔ INT maaw u kɔni y'a da sogɛli kokala Mayiga kulo kan k'a yira k'a fɔ ko tile 10 o de b'i bolo tile 10 n'i ma fɛɛrɛ ni dabali kɛ an ka laɲini ninnu bɛɛ lajɛlen a ka timɛ baarabila badabada n'an k'o ma ko grève illimité olu o baara kɔni ko o bolo da Fasiri ba ka fɔla mun ye jankuru ye a ko ni dun ye ko jateminɛ ka a lajɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko ninnu mana taa baarabila la ko a gɛrɛntɛ ko a bɛ juguya fo k'a fɔ ko a bɛ juguya ni dun y'a lajɛ ko mun ye ni laɲini caman ninnu bɛ yen maa minnu jɛra ka a laɲiniw sabati o tɛ maa wɛrɛ ye k'o ye an ka jamana faama kɔrɔ n'o bɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita IBK n'o o ba ale ko fɔ ale ni syndicat jɛkulu ninnu de bɛnna nin baara in kan waati mun na a bɛ fanga ko o kɔnɔna la a ko ni INT minnu u taara baarabila la tan ala kɛ sababu ye an ka jamana cakɛyɔrɔba caman bɛ olu na dafiri mun ye bangiw nafolo sɔrɔ siraw a ka ja fo ka taa se mun ye kɛnyɛrɛye baarakɛlaw ma nin caman kɔni n'u ta gɛlɛya kɔni ka a sɔrɔ a kɔnɔna la Fasiri ba ka fɔ la mun ye jankuru ye a y'a yira o siratigɛ la sa a ko tiɲɛ don mun ye syndicat a ka baara kan ka kɛ mun ye a ka baarakɛlaw k'u ka laɲini ka a bɛɛ lajɛlen timɛ o don dɛ dan a bɛ don min na i n'a fɔ ko bi jamana in bɛ taabolo min na i n'a fɔ ko bi e ko bɛɛ lajɛlen man ka jisuma dɔɔni k'i kuliji la wa walasa jamana a bɛ dingɛ minnu kɔnɔ jamana in bɛ se ka bɔ nin dingɛ kan cogo min na a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ kɛlɛ ba anw kan bana b'anw kan fɛn caman ko o ba anw kan an ka fɛɛrɛ ni dabali de kɛ jamana in Mali a kun bɛ ji la cogo min na Mali kun bɛ se ka bɔ ji la cogo min na k'i jɔ diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ka a ye siratigɛ la mun ye Fasiri ba ye mun ye jankuru ye a ko waati ko a ka gɛlɛn fo k'a fɔ ko a ka gɛlɛn kalanfila sofelen don camancɛ sofelen don Bamakɔ yɛrɛ ko o bɛ ni kana sofe ni syndicat jɛkulu
n'u taara baarabila tan ka ja ko a baara ko a bɛ gɛlɛya fo k'a fɔ ko a bɛ gɛlɛya n'u taara nin cogo la a bɛ gɛlɛya dɛ u b'an faa dɛ Jamuru ka fɔla a ko ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ hali bi an bɛ kuma in ka a maana bɔ a ko sani ka jɛkulu ninnu u filɛ ka laɲini mun kɛ ne ta ni dun y'a laɲini jateminɛ k'a lajɛ u ni IBK de bɛnna ni bɛnkan sɛbɛn caman bɛ yen u ni IBK de bɛnn'o kan a ko transition yɛrɛ transition waati de k'a fɔ ko a bɛ na ni laɲini ninnu ɲini nin waati na wa ko bɛɛ lajɛlen ka jisuma dɔɔni kɛ i koliji la ayi dɛ o yɔrɔnin na mot dɔ bɛ yen n k'u b'o de fɔ ko l'état c'est une continuité awɔ b'a fɔ l'administration c'est une continuité ko cogo di o kuma de b'u da awɔ mais Milo franchement a tɛ se ka kɛ oui au regard actuel a tɛ se an kana ɲɔgɔn lajɛ tiɲɛ yɛrɛ ni ala ka kan a tɛ se hali ni volonté politique bɛ yen a tɛ se musakanin ko b'an franchement musakanin ko b'u jɛ a tɛ se an kana ɲɔgɔn musalaka dɛ yan tɛ mɔgɔw ko il faut pas qu'on se leurre olu bɛ harmonisation ko kuma la ko ka sara bɛɛ kɛ dama ko k'a bɛɛ dama kɛ écolemètre n'u ka statut particulier sigilen don awɔ ni min ɲɛnabɔ dɔ ko na nin ta ɲɛnabɔra anw bɛ wuli k'an jɔ awɔ an tilala wa nin bɛɛ ko sisan ko sisan instantanément a nɔgɔnin bɛɛ fɛ an tɛ jamana in bila sanfɛ dɔɔni a bɛ sanfɛ o nka Mali n'a ɲɛna a bɛ ɲɛ an bɛɛ ye dɛ kojugu kɛ n'a gɛlɛyara a bɛ gɛlɛya an bɛɛ ne y'o fɔ n ko au cas échéant le naufrage collectif a bɛ gɛlɛya dɛ ala k'an porokoto yan tɛ mun ka nin gɛrɛfɛko kuma min bɛ sen na awɔ ni nin baara kɛra la hawla ala k'an kisi yɔrɔ jamana in kɔnɔ bɛɛ bɛnnen don k'a fɔ ko cɔcɔ kalo uti hali n'o y'a sɔrɔ jamana yɛrɛ an bɛ pays normal la cɔcɔ kalo la gɛlɛya bɛ y'a kɔnɔ n ko de ye période de soudure ye wa an bɛ k'an pousser ka gɛrɛ o waatiw de awɔ yan tɛ mana taa baara bila bada la nin waati in na ala ka fara an kan ɲuman t'a kɔnɔ dɛ a tile kelen majɛ musakako la jamana yɛrɛ to a la a bɛ min cɛ maa si t'o dan dɔn jango limité ko dan t'a la ala k'an porokoto fasirikɛ b'a kɔni a ka fɔla mun ye jankuru ye lɔbu o kɔnɔna la a ko syndicat jɛkulu ninnu u ka dɔn k'a fɔ waati mun bɛ transition maa ninnu bolo kalo 8 dɔrɔn de b'u bolo o siratigɛ la k'u ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ u ka sigi u ka kuma dɔ ka dɔ bila dɔ ko o ta walasa jamana a bɛ se ka wuli ka jɔ cogo min na ne jamana n'a wulila ka jɔ maa ma bɛ fɛ k'i ka laɲini kɛ i bɛ se ka laɲini kɔni baara ninnu ka a t'i ma o wagatiw la gan an bɛ don min na kɔni bi Mali de kɔni Mali a gɛlɛyalen don Mali kɔnɔna la Mali lomalen don yanni a bɛ firi yanni Mali ka firi an ka fɛɛrɛ dabali kɛ an ka kɔrɔta an ka sɔrɔ ka laɲiniw k'u ɲini fatiri dɔ sɔgɔmada na an y'a sɔmɔ ka bɔ lɔb kɔnɔna la jankuru ale ye kalimikalatigi bonya a b'a la Bakar Toro bɛte gaba fara kunu o de ka bɔ bakɔrɔnin d'a ma min ye l'indépendant ne b'o ta min ye federasiɔnba ye o de Abdoulaye Jarakɛ a y'a fɔ nin cogo in de la nanzarakan na a ko malgré les menaces d'attaque terroriste ayant retardé sa marche la troisième compagnie de l'armée reconstituée prend pied à Kidal e kun fama min ye federasiɔnba ye a ko hali n'a sɔrɔ nin waati laban ninnu kɔni na Kidal ko nin sira an kana ɲɔgɔn musalaka Bakar Toro bɛte a taama man di tile jango su a ko o n'a ta bɛɛ min ko ne fara ɲɔgɔn ka lakanakulu ye min ko fɔra a bɛ waati jan bɔ a bɛ fɔ min ko fɔlen yɛrɛ ma ko compagnie de l'armée constituée ne ye armée constituée in da ka lajɛ a ka kan an ka yɛlɛma bamanankan na a bɛ se k'a faamu cogo o de ye findigilakakulu ye anw ka jamana tɔgɔ to a la légitimement Bakar Toro bɛte min bɛ kɛ sababu ye fɛn min ye sema maaw ye olu bɛ don a la plateforme bɛ don a la an yɛrɛw ka famaw olu fana bɛ don a la nin y'a kɔri kɔnɔta ye o de don kamalen a n'a kɛ i bɛ forme na bi dɛ an ka taa ninnu de ka di ne ye n'o de kunfɛfɛ taama an ka taa a tɛ maa lase foyi ma ni lagosi tɛ min ye federasiɔnba ye a ko ne ye nin ko in ta ka lajɛ Bakar Toro bɛte an bɛ don min ko bi nin labɛn sabatilen don sabula min kɔni ye nin findigila ka kofɔlen n'o ye troisième compagnie de l'armée reconstituée ninnu kɔni sen jɔra Kidali ka ban federasiɔnba a ko janfa caman de tun bɛ min kɔni bɛ kɛ sababu ye bamanciman ninnu u ɲɛ kana da nin maa kofɔlen ninnu ka abada lezina Kidali marabolo kɔnɔna la o de y'a to min ye juin kalo tile 25 tɛmɛlen janfa belebele de bolodara MINUSMA yɛrɛ ka dangan na min kɛra sababu ye fɛn min kɔni ye alimanden maa 12 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔn ye kasisibilenw yɛrɛ to a la olu bɛɛ taara ji la u bɛɛ binna maa 15 de binna nka alimangaden min kun b'a la o contingent min kun b'a la maa 12 olu de binna federasiɔnba a ko ne wulikajɔ in ta ka lajɛ a kɛra Gawo sira de kan n'a tɔ tuma min na min kɔni nin troisième compagnie ye u b'a la k'olu sɛnsɛn cogo min na a kɛra o waati de en terme d'escorte maa min u b'a la k'olu sɛnsɛn bɛnkanni wale in taara ka ɲɛsin u ma e b'a bɛɛ kun dɔn jango nin fanga bolo kofɔlen min filɛ nin fanga ni barika ni kɛlɛ jo min bɛ ninnu na u ɲɛ kana da ɲɔgɔn kan abada lezina
kidali dugukolo kan de ko ya janfa sirawe parce que samba ako nga janfa na tabe tiɲɛ bɛ yɔrɔ min Ala subhanahu wa ta'ala ale yɛrɛ bɛ yen de o de y'a to an bɛ waati laban min na i b'a fɔ sisan min kun ye nin fin tigila ka kofɔlen ninnu ye nin bɛɛ farila ɲɔgɔn kan wa u ye kidali yɛrɛ marabolo sɔrɔ parce que samba a ko ni du ka baaraw ta ka lajɛ ninnu fana ka baaraw ba karita dɔ de bɛ ten a baaraw kolo ka gɛlɛn kojugu parce que samba a ko min ye sécurisation de l'administration ye an ka foroba cakɛda fɛn fɛn ko nin bɛ kidali u n'o sɛbɛkɔrɔ larawi o tɛmɛlen kɔfɛ ka tila ka kɔlɔsili jugumanw ta ka ɲɛsin a ma koyi e kuma in fɔ ma o tɛmɛlen kɔfɛ min ye gouverneur ye o fana n'a ka denbaya a n'a ka cakɛlaw ninnu bɛɛ ni kun bɛ bila lakana minɛn sanuma kɔnɔ o tɛmɛlen kɔfɛ camancɛrɔ ɲɛmaa mun bɛ kɔrɔn fɛ n'o ye autorité intérimaire ye ninnu fana ka lakana bɛɛ bɛ bila kɔlɔsi yɛrɛ minɛn kɔnɔna la baara jolenba mun kɔni bɛɛ nin waati laban ninnu na troisième compagnie de l'armée de reconstruction i bolo Bakary Traoré bɛ o de ye nin n'a ɲɔgɔnna damandanw de ye parce que sɛnba a ko hakililajigi la a ka kan an ka mɔgɔw hakili lajigi sabula premier contingent ka taa fara deuxième contingent kan ninnu kɔni ye wulikajɔ boloda tuma min jamana in kɔnɔna la o de kɛra sango kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye février kalo tile 13 ye ka taa Kidali sango de premier contingent o y'i yɛrɛ sɔrɔ Kidali o ni sisan cɛ a furancɛ ka bon dɛ o bɛɛ de ka jira la gɛlɛya ninnu kun bɛ nin ko in yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ parce que sɛnba a ko nin waati laban in kɔni na ni ye contingent fɔlɔ ninnu ta ka lajɛ min kɔni ye maa 100 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔnko ye a bɛ t'i jɔ o de la un effectif de 600 hommes n'i y'a ta ka lajɛ en termes de composition min kɔni sema maaw ye o maa 200 o kun b'a la plateforme maa 200 200 laban o y'anw yɛrɛw ka famaw ta ye nin kɔni ye sɛbɛn an ye min salo ka bɔ gabeso min na l'indépendant yɛrɛma hɔrɔn Abdoulaye Jara Bamankɛ ale ka sɛbɛnnen don u ka bibɔli la Abdoulaye Jara Bamankɛ foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Momo ni bolo bɔ ne bɛ n bolo ma a kari ka don soit de Bamako ma ale ta te caw Bamako wula ko di mun ye an ka jamana faama ye n'o bɛ Assimi Goïta n'o bɛ ale kofɔ a ka dade kɛra sababu ye mun ye jamana Faransi jamana ɲɛmaa ye n'o bɛ Emmanuel Macron kofɔ a y'a dɔn se ka a yɛlɛma koyi a y'i dɔn se yɛlɛma joona dade o de ye mutisme ye k'i dade slash en français mutisme i hakili to o ye Assimi ye cɛ ye Anika Fasirika baga fɔlɔ mun ye Umaru Angoyi Baye a ko Assimi ka nin daden a kɔni kɛra sababu ye mun ye Emmanuel Macron a y'a dɔn bolo ni ka a yɛlɛma o siratigɛ la i bɛ na ye k'a fɔ ko a ye ciden kɛrɛnkɛrɛnlen kɔni ci Bamako kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnla mun ye Assimi Goïta ale fɛ yen ciden ninnu nakun tɛ dɔwɛrɛ ko ye fɛɛrɛ ni dabali ka kɛ an ka bɛn fɔla an ka sigi an ka kuma an bɛɛ lajɛlen ka nafa bɛ mun na ko o ye o don dɛ Fasirika baga fɔlɔ mun ye Umaru Angoyi Baye ɲɛma a ko kunun tilegan fɛ i bɛ na ye k'a fɔ an ka jamana faama n'o bɛ Assimi Goïta n'o ba ale kofɔ a kɔni Macron a ka nin ciden ninnu kɔni k'o bisimila dɛ o ɲɛna ciden u ye maa 2 ye i bɛ na ye k'a fɔ ko Franck Paris ani l'amiral Jean-Philippe Rouland a ka ja ko nin ciden ninnu kɔni ko ni Assimi u sigira u kumara parce que b'a ka fɔ la ninnu ka nali nin waati nɛ bɛɛ jateminɛ k'a lajɛ waati tɛmɛnenw na ala ma mɛn anw ka jamana ministre de défense n'o bɛ colonel Sadio Kamara n'o ba ale kofɔ ale kɔni bɔra Irisigalakaw fɛ ala ma mɛn sigi dɔ kɔni na mun ye conférence sur la sécurité internationale parce que b'a ko o siratigɛ o kɔnɔna la mun y'an ka colonel Sadio Kamara ale bɔra Irisigalakaw fɛ yen a ko Faransi président n'o bɛ Emmanuel Macron kofɔ a ka nin ciden ninnu nalen nin waati na a kɛ waati fana don mun ye colonel Assimi Goïta jamana faama ani mun ye Faransi jamana faama u ka kuranw a ti ka taa dakisira kelen kɔni ko o fɛ u bɛna ye k'a fɔ u ka yetaw ko o ti kelen ye Fasirika b'a ka fɔ la mun les idées divergent yere Fasirika baga fɔlɔ mun ye Umaru Angoyi Baye a kɔni y'a jira k'a fɔ ko mun ye an ka jamana faama n'o bɛ colonel Assimi Goïta ale yɛrɛ kofɔ ale kɔni y'a bila a ka page Twitter la k'a jira k'a fɔ siga foyi t'a la sigi in kɔni a kɛra wa sigi in kɛra hukumu kɔnɔna la o de ye mun ye fantanya o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na basigi o bɛ se ka na mun ye jamana 3 mun bɛ yen n'o bɛ cɛncɛnfuga o sanfɛla la ko basigi ko o bɛ na se ka na cogo min na les 3 frontières du Grand Sahara africain nka Fasirika ba mun ye Umaru Angoyi Baye a y'a jira k'a kabini waati mun na mun ye Badaw fanga ale binna Badaw seginna ka taa foro kɔni o kɔnɔna la o kɛra sababu ye mun ye Emmanuel Macron a bɛ n'a fɔ i ye jɛgɛji kɔni mun fɔ a taara foro la kɛ y'a ye yan a tun tɛ foro la i t'a to ne ka dɔmɛ wa i y'a ye wa mais a tun tɛ yan non qu'est-ce qui te prouve qu'il demeure à son champ ne kɔni ko n k'a taara de samiya sera o cɛkɔrɔba ni foro ka taa a ta n'a tabaliya o mun bɛ se ma an ka cɛkɔrɔba de koyi ne m'a fɔ n k'i sen na ŋɔni bɔ i k'i kun na ŋɔni an ka cɛkɔrɔba de don sa o kɔni nkalon t'o la jagoya tɛ an ka cɛkɔrɔba a tun bɛ foro de kɔnɔ awɔ a kun bɛ n'a ma ɲɛ a wulila ka na baara mun na baara yan bɔr'o la a bɛ segin ka taa foro de kɔnɔ
aide jamu samia sera ni waati na résident surveiller ko kuma obisina ayo ndato la o kuma mini mimbe ndato la de nete ma fi ngo gaba faraka bo bade ndama résident surveiller ko kuma flesina ndata la fasirika ba mun ye umaro ango yibayi ale ko ya ira ka kabidi fanga ko ni ko adafilla e mena ni makiron kera maye inna fa ko mun ye jigaji kelembe ka boja kuma ko ntonka abe furundo to ko muna abe furundo ti mun fanga impine ya ira ka fa ko mun français ante jane ni bi ante jane ni sini wa ma mun ngara so be ka fanga imbi ame feran dabalike ko nyangri mun ya anga jamana fama asimi kuita amakuma ayo bala jene foga ba mun jamana fama asimi kuita amakuma e bolon ko fe mun Emmanuel Macron jamana fama français tawa anana ira ka foko kureta dans le kureta o ye fenye ko nyangli ira de kanga ta ka jamana ko niko asegere ayo o fena ko o beziri ndai mun asimi kuita amakuma o bolon ko fe mun Emmanuel Macron anana ira ka foko mun aka kelege chamu mbe no be force barkani ko fo aka ja ko abna feren dabalike olu bela jelen ku ka segisho wala ma ana fereke mamun mbe aka dobo ula ibe jeno o benata ziri namu abana o benata mun asimi kuita amakuma parce que baka fola mun Emmanuel Macron akoni ni korofo chama fo ga fe mun yere kelenka damali babi o de asimi ka dade asimi tika kuma ale akani fe mbela jelen fo asimi tika kuma bo e fe bi ka buga dabal gane joni ga che yoro ngele mina o de ay qualificatif mu attribuage mina l'imperturbable angana nyo musala ka de ay ale koni tay na ma nyami chocho e bena shimi jole suru akasilanzi ngoni akara yoro ga machama ngoni filibina de jamala faro ya ye mama la fuwarido akasilanzi nyone doni babi makunde ebe mun kuma ke to kuma imako glanengo abana andika fasirga baka fola ako ano domine na fobi munya ashim ko ita akoni keleme ga France jamana nyama ka akamana gamfo ga foko akamana galendo baraba osabu ga munye France jamana nyama ye Emmanuel Macron ama seka asim ko ita kan tabole famia tukashila ni biya jitemina ka laje anga jamana akona la malidon do miga ira ka foko munye irisi jamana ye o ka feren dabalike kana on deme am seka bo munye bamanchu bolo to muna akoni duyo ni jamana nchama jitemina ka laje irisi faransi aka ja ko nunga yeta ko ku tekele farafina ko la la de parce que baka fola munye umaro angoyi bayi ko mala somine aka ja ko siga fota la ko o shuba ko Emmanuel Macron abe faka feran dabali bala de letiga senga sisa akunya korofo mun foka teme abe sega segi akotto mun doni parce que maba afore ko kolote nena o kati nena nyelema abi yelema ina taninda mon vebe na mbaba ni mwesa eta to anga dome wa wallahi yen ndege fu ya fude ya fada nyeka aramu abana asrane ne do wala asrane do de yae mo ko na jigala de ay Emmanuel Macron ale be deja mana yinungola chogwate barganin ka nali jamana ngona la ali stakara munye ina yinungo fenala même au sein de ton état tu ne fais pas l'unanimité ben na mon fond nyesa ala kanye kadama Emmanuel Macron ndogoy turala foto gam folani nunu nye ukuma mblogo chuko me o klebana de on me mindo e madala na o moma momoni ko defasire so mala na anya sama ga ba moy so de bamako okonala Omar Angoiba ale kalam kala tige bunya abala bagar toro le bete nouvelle horizon nebota mama ninture ni nya ka sebende ako maya ratita demeko atitako santé infantile et lutte contre la Covid-19 des médicaments d'une valeur de 10 millions de francs CFA remis au CESCOM de Misra ebe yendo même Misra CESCOM ngoni modo ube to awara famo beba do de la nimo ko nim fo bendi so yi Misra pemia abana ayi pemi ni pemi fo boyne bala o se mole bamako bienvenue na pemi flani bienvenue pemi bamako est-ce que pemi awo Misra CESCOM pemi yero akme joro ko na abora yu abora yu abora no Misra ka tini wa ba kalama bo sango abora ya mena antara acho amanyolo yele ma fala ko nala ni ma flisi sa munyi yoro nyi acho ko Misra redi abekere mkodo de police anga bana yoro na akre docteur su anga géographiquement ne mago be yoro mina o dewo géographiquement acho ko Misra di awa be Misra di mais ça ya yele ma kata ni ma flisi zone sur le konala atara sans fil voilà sans fil atara sans fil là abe sanfile kungolo willedo abe sanfile nga be Misra alo do ngumbe angle na boso mini di ma fa musa ngo yebe apemi ko mu be Misra ni watina ni ma fili o kere doti wa Misra era sesko mu ba fo mu mako Misra peni o yele mana kata sanfile la okay o kuma en ka chane oui angata
Ok, merci de m'avoir brisé la nuance. Voilà. Y'a quoi une femme? Bakar Touré Bete, Nouvel Horizon, Abo de Kano, Maman Touré, Akmara, Akudi, Yabala, Bakari, Ni Kamela Mawan Jogo Jogo, Ni Madonna Misra Mayana Bode, Aïe, Bovier, mais for the Sambai, Ako, Mini Sibiridon de Meli, Bakar Touré Bete, Nisonjala Belebele, Okumen Misra, Sabula, Mini Dugudungi, Katafara, Mini Kunyana Boba, no autorité administrative, Aforbacha Belajirle, Larawi Bow, Katafara, autorité coutumière Manuel la Dalatugue, a Befar la Nyonga, Nisonja Reminek Mabakelimono, Kata Misra Pemina, Fadisamba, Ako Nyataka Laje, Ulika Joyere, Akungwe Munde, Mimoni Kulude, Amotim Kusisa, Kulumi, Nabefo, Akulu Rema, Association malienne de lutte contre la cherté de la vie et la pauvreté. Ah, nous on est Nakangadi. Sabra, Kuli Moni Hakilna Mini. Fɛn min ŋɔni ye fantanya ye o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na a n'a bɛ musakanin mun bɔ dɔɔni bɛ se ka bɔ o dagosi la cogo min na fasisanba a ko ne ni wulikajɔ in ta ka lajɛ ninnu ŋɔni sɛbɛkɔrɔ dɛmɛna sabula u dɛmɛna cakɛda dɔ yɛrɛ bolo kɛnyɛrɛ tigilama dɔ de ka cakɛda badi don a bɛ fɔ kɛnyɛrɛ tigilama min yɛrɛ ma ko Sakɔ holding fasisanba a ko ne Sakɔ holding yɛrɛ maaw ta ka lajɛ olu de ko nin sɔn na k'u bolo don posi kɔnɔ Bakari Touré Bete dɛmɛ o de ka fisa diɲɛ ko bɛɛ la min ŋɔni miliyɔn tan ɲɔgɔn na bonɲɔgɔn Sefala y'o de di wa diku ye mun de fɛn min ŋɔni minɛnw ye a bɛɛ sanna o de la minɛn ninnu ye mun ni mun de fɛn min ye denmisɛnninw ka vitamines ye o n'a ɲɔna a n'a furamisɛnninw n'a maɲɔgɔlɔn tɔw o tɛmɛlen kɔfɛ an filɛ nin ye nin diɲɛ laban tile min na diɲɛ selegina ni banajuguba min kun n'an kan n'o ye coronavirus ye Bakari Touré Bete o kɔni bɛ se ka kunbɛn cogo min na ni fura mun ye o de dira o musaka bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o dagosi de diri jɔ miliyɔn tan ɲɔgɔn na bonɲɔgɔnla Sefala e kuma in fama yɔrɔ ko nin ye koba ye anw ta mana hali bi jumɛn Jalakɔrɔji mais nin tɛ gouvernement ka dɛmɛ o wallahi ça vient d'un particulier comme toi comme moi e ko to anw ta ye fo sisan amana mun de mana mako c'est-à-dire kɛlɛ u bɛ ɲɔgɔn buruja la fan bɛɛ lajɛlen fɛ Jalakɔrɔji yan mun ko la Jalakɔrɔji kaw ka mun ye vaccin nana vaccin in bɛ kati ko k'a ti di ko parce que ko an yɛrɛ dama ko an bɛnnen tɛ ko la yan mais ko dɔ bɛ ese y'o faamu ne y'a faamu Jalakɔrɔji faama ninnu bɛ siran radio baarakɛla ɲɛ dɛ sisan e mɛ ne t'o dɔn wa n bɛna mun f'i ye awɔ covid a vaccin Jalakɔrɔji ta nana ko a tɛ se ka na cogoya si la ko parce que ko an yɛrɛ dama min ye sɛsikɔmu kɛlɛ dɛ kana mairie kɔnɔna la dɛ a bɛ yen de fɛn bɛɛ bɛ yen ala kana to ka ba la ayi ko ti di wa de awɔ a fɔra k'a ti di don n'aw kɔni ma bɛn bɛɛ o kɔlɔlɔ hakili bɛ laɲini fɛn fɛn la ɲɛtaa fɛn fɛn na Jalakɔrɔji ko la a si tɛ ɲɛ sɔrɔ o kɔlɔlɔ bɛ jigin jɔn kan awɔ ni bɛɛ y'i sigi ka buguni kɔnɔ ka kɛ dugudenw tɛ disi gosi ye n di sɔn a bɛ to n da la dugudenw tɛ ayi ala na kira a kɔlɔlɔ bɛ jigin population de kan o walayi u ma foyi t'a la c'est nous qui faisons frère u b'o yɛrɛ ko kɛlɛ dɔrɔn na on paie le lourd tribut ko kɛlɛ walayi i bolo don an ka taa Bakari Touré Bete Fasisanba a ko ne nin ko in da ka lajɛ nin ko nin kɛra bonya yɛrɛ ka jigila ye kosɛbɛ sabula n'a fɔra ko nin ɲɔgɔn na dɛmɛ ka ta ka ɲɛsin dɔgɔtɔrɔso ma tiɲɛ yɛrɛ ni ala ka kan nin ko nin ŋɔni belebele di samalen Bakari Touré Bete ka bɔ population yɛrɛ sen na koyi sabula min ko nin misira a n'a lamuni a n'a kɛ sogo ye fɛn min ko nin denmisɛnw ye denɲanu mun si bɛ tali kɛ san fu la ka taa bila fo san 5 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔnko la lɛni ninnu ka lakana a bɛ se ka tɔbɔtɔ cogo min ka bila minɛn sanuman kɔnɔ Fasisanba a ko in kɔni bɛ taa fori kuma o kuma min kɔni ye ɲɛmaaba ye n'o ye Sakɔ holding yɛrɛ ɲɛmaa ye Mohamed El Hadji Sakɔ ni ye Laji yɛrɛ ka babuw ta ka lajɛ a ko nin musaka mun bɔlen filɛ ale poche da fɛ ka don Musera yɛrɛ kunkanko la jango kɛnɛ yɛrɛ bidaku kan Bakari Touré Bete ko nin tɛ foyi ye a ko la sabula ale yɛrɛ Misira ka den de ye wa a tɔ foyi tɛ Misira ka denw ka dɛmɛ yɛrɛ ko la o tuma min kɔni fɔlen don ka gɛlɛya bɛɛ o de ye nin kɛnɛya minɛn mun filɛ nin ye lɛni a ka tɔbɔtɔ k'a lase maaw ma maa mun mako b'a la o kuma janto yɛrɛ la o de kɔrɔko ka ɲi nin ye sɛbɛn an ye min salo ka bɔ gabeso min na Nouvel Horizon ɲɛdan kura Mahamani Touré ale ka sɛbɛnnin don u ka bibɔli la ayiwa Momo basi tɛ Mama ni an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ nin waati in na an b'a yɛrɛ kanubaa la ko radio Noura Fm ye 94 tɔmi muru 5 nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 baara banna Jalo ni ce an b'a ni cɛ si la Jalo i ka nin bagan ninnu tulo Mama an bɛ segin ka na kumaso kɔnɔna la yan radio Noura Fm ye 94 wa tɔmi muru 5
amela selika ka bomu jila koroji kofi barabana anyo fongo nega durusra sira kalimpi 76 33 43 03 ne deuxième partie into oye na foni okene okan angan joaka momo mensela ka dum mali tribune mba aleta ti chaw ukodi ni mali tribune ta mamu kumalanda kono ode kureshi sisi kureshi bleni ngodi ako ko angana jamana masake kalata mun kan ka anfenya sam bafla ani sam mugo ani fla no be présidentiel 2022 naba ale ko fo ako parti politique mbe nanga mako IRD ibe na ka fo ko munye kumulo kele e fulan kele kumulo saba aka ja ko domina ko abara ko abuludale no kanyeshi oma allaba e farai ako docteur bu sisi Mamadou Igor Jara fo ka ta se munye maître de matrawuluma no bala jele chebaye bi mun be IRD akona la wa mun fene bala jele mesiga ke munye IRD aka cheboye kalata onata ola bienvenue Fasriga baka fola me kureshi sisi ako kalofla yani bikebe na ka fo mamu be nanga mako Mamadou Igor Jara ale fene dona munye IRD okona la o bolon ko famu docteur bu sisi ale fene fele ki shele mu IRD okona la ako siga fota la bu sisi IRD tonde woni okera aye ni dine ko fi ko bala jele obana PPP okera ina fo tonye ate komi ako docteur bu sisi ako ni duya jete mine kalaje bu sisi madishi ba fana do jamana nkona la kuyi wani Igor Mamadou Igor Jara fana jete mine kalaje ale fana madishi ba jamana nkona la aka jafu ka tasemi maître Demba Traoré ma ni bala jele madishi ba ame domina kon bi IRD okona la ako IRD era ton kona ni duna akona la ibe na ka fo ma chanwa ko ni kwa jeta uteklini atonde yera ka yeta uteklini ko sabu ka do ya yera ka fo mais anaka technocrate chara IRD kono sade a chara de ba chara la usebe koro jura de Fasriga baga fola mu kureshi sisi ako ame domina gombi IRD akona la ibe na ka fo atonde volemba mumbe mamu yera benuno sumala sisi u jera ka to inko ka ngonfe o te maître Demba Traoré ko asimo o la ko le père fondateur maître Demba Traoré ni du ajitim na kalaje ma chama yaye ka fo IRD tondo yera la ako nambe fe ka bunya ko amasigimi sumala sisi ma aka ina mu shini championnat aka ja ko mu ni mamu ne IRD ka cheboya ka kambi ako chete musute ko mu maître Demba Traoré ode na akaka Fasriga baga fola akona anana na folo ko siraka ya ibe na ka fo ko munye maître Demba Traoré alabe so ngafaka ya doni o yoro ko ni oleda obo so ngacheka bla krefe anga parti politique chiro ni de sani a chiro awo ni du anyona ni timna njako nde fly tiens ni alaka maître Demba Traoré ni yede candidat makambi il a tout le temps été fidèle au parti URD sincèrement ko mambe ko warbolu kun ko de kana oui o de ka kemu parti ka cheboye ko sabe ko warbo kun ka campagne financier abe warbo ro muna aba boro doma oui des fois do akna tatu ya amana ga to bu na yadde ko na ka mawdu ba ko no ko ba ko kuy o ko no jele do maître de mamma ba ko Mamadou Igor Jara fana naka maudu awo ali salifu sami ko anaka maudu beni ka bazido beni ka mautowa awo ganu ngana war ko insira de ka o de jamana ka parti politique ka bela jelen d'Afrique élection communale manasi ni war na folo teku etiga tête de liste ayi Allah sur le programme kay élection législative manasi ni na folo teku etiga tête de liste yayi jamana nyama ya mana nyini ni na folo teku etita Allahu akbar na folo munna ba boka na mu campagne ka aba boro do o kuma o masaja o feno de keleme ko genwa no sigira no mango ona folo ko o shunya ka ladu bete ndu ya fi de ne ko besem de ranya fesenye ati sugolo de mangambe de sabula toute chose acquise sans peine s'en va sans délai il fait un ngoni nsoro vraiment senge kala o no goni mbe abi shela abi bonyona Fasriga unga ba ka fola mu kureshi sisi ako ni nkoro fe mbela jelen ko so ni ko abela jelen ko obina don o IRD ko ni ku ko ma sigido ko ni ko okay o sigi ko na la no be kongre na abo ko fo o kongre akon na ka so bi ni ngani cheba saba nu ko fara ka bonyona ga Fasriga ba mu nye kureshi sisi ako mu nye docteur bubu sisi ale krefe ma yore do ya ira ka fo ni ya bubu sisi ko ni aishela IRD ko na la gansante ko aji bubu sisi ka be faka jamana masaka ya ko abe fe ko do nyini tonema Fasriga baga fola albi ni docteur bubu sisi ni du alaje wati laban na ale ko ngara maye munya anga transition maw na be soro sla ko fo ayu se bakoro baba ay baba li chaman tan ku usigare regalla usrana ko so mu docteur bubu sisi ni bubu sisi fila ka valisu bala de faranga ngan to mun ka tabla mu yeddo ko nala aka ja ko ngasikina ka fogo do na notawla ko yeddo ko na ko adaga ko anawuli ko sobe Fasriga baga fola ako fem ko ni be no jelo no ina fogo no kene bubu sisi aka do yeddo la aka ja ko
ko gansan tɛ dɛ ko an ka sigi ka a ko tɔ kɔni ko lajɛ ye den ɲɛmaa bɛ bi n'o ye Salifu Sanogo Salifu Sanogo ale yɛrɛ y'a yira k'a fɔ professeur Saliku Sanogo ale yɛrɛ y'a yira k'a fɔ a ko IRD ye tɔnden ye wa maa mun bɛ kɛ IRD ka cɛbɔ ye fo k'a sɔrɔ i ye IRD tɔnden ye i joli ko a donni kosɛbɛ wa IRD ye tɔnden ye IRD ye tɔn ye a tɔn ko a donni donni kosɛbɛ mun bɛ k'u ka cɛbɔ ye i ka fɔ bɛn ani ne mun ye parti yɛrɛ sira parti yɛrɛ règlement ko baara bɛ kɛ n'o de ye ni baara kɛra n'o ye ko a ka ca Ala fɛ ko maa mun bɛ kɛ IRD cɛbɔ ye ko o na don parce que kɔni don sɔgɔmada na an y'a sama ka bɔ Mali tribune kɔnɔ la min ye Kureshi Sise ale kalamkalatigi bonya a b'a la Bakar Toro bete galomajira sigilen o de ka jana o de kunama ka jana joli e kuma infuma Gawusu Tangara ni y'a ka sɛbɛnden a ko 2 quarts de la campagne de transport folona entre en collision bilan 94 victimes dont un mort et un enfant perforé par un objet awo ma bi kɔnɔntɔn ani naani olu kɔni bɛɛ lajɛlen sɛbɛkɔrɔ jogina nka ne jogini ma bi kɔnɔntɔn ani 3 olu de sɛbɛkɔrɔ jogina ma kelen kɔni o bɔnɛna a nin na nka funangɛni kelen Bakar Toro bete min kɔni kari yɛrɛ maɲɔlɔ ye a fana ye funangɛni halaki dɛ awɔ ko in bɛ yen de Falishanba a ko nin kɔni kɛra kunu n'a y'i ja a fɔ surɔ juin tile 28 san 2021 sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 4 a fɔ an ka kɛ sa 5 heures du matin 4h50 kɔni o kɔni ye 5 heures ye a y'a sɔrɔ dugu jɛra ka ban o kɔni fajiri yɛrɛ welelen kɔ Bakar Toro bete waati min na min kɔni nin kariba in ye a bisara la n'o ye folona ye kosɛbɛ lɛni u kɔni b'a la k'u kunda Bamako de kan Fasijanba a ko ne wulikajɔ in da ka lajɛ a n'a kɛ kari in bɛ ka bɔ Buguni yan fan de fɛ k'i kunda Bamako kan nka o kɔni bɛ bali min na bɛɛ min kɔni ye Welesebugu mara ye Bakar Toro bete dugu dɔ kɔni bɛ ko Siminji min ye Wagabɔn ye olu nana sarada kari in ye n'o ye folona ka kari dɔ ye Fasijanba a ko ne sarada in kɔni ta ka lajɛ waati min kɔni na min kɔni ye Wagabɔn ye u ni kari kɔnɔ mɔgɔw kɔni bɛ ɲɔgɔn na doni na bɔ a dayɛlɛ jeli de b'i kunna a donna ta a bɔra ta o n'o goni bɛɛ min kɔni ye folona ka kari tɔ kɛlɛma ye o fana bɔtɔ Bamako o taara dugu jɔlen na sabula ninnu kun mɛrɛmɛrɛlen don dibi la o wayi c'était pas du tout identifiable e kuma infama o kunta o bugunatigɛ dɔɔnin kun tɛ Fasijanba a ko o min kɔni filɛ nin an kana ɲɔgɔn musalaka o de gɛlɛyara ni gɛlɛya dɛ sabula kari 2 compagnie kelen ninnu kana tun ɲɔgɔn na nin waleya sugu na ka sababu kɛ binganikɛlaw ye o gɛlɛyara Fasijanba a ko min kɔni mɔgɔ 93 ye olu kɔni sɛbɛkɔrɔ joginen don kelen kɔni b'a la o farikolo nafama yɔrɔ fɛn fɛn kɔni bɛɛ coupera o kɔni est-ce que 3 fonctions vitales a bɛɛ endommagera a bɛnna est-ce que la nin gɛlɛyara dɛ woleri funangɛni kelen kɔni b'a la o ka ɲɛnama o fana don bɛ ngalama bandiw est-ce que woleriw ka baaraw de nin u ye kari in bala min o nɔgɔnin bɛ kari tɔ keleman fana nana don a jɔlen na Bakar Toro bete n'i y'a mɛn ko collision kari 2 de ye ɲɔgɔn sɔrɔ o de ye ɲɔgɔn sɔrɔ dɛ nka e ka mobilinin jɔn bɛ ne ta jɔn bɛ an b'a la ka boli ɲɔgɔn kɔ ne ye ne tun kɔfɛ tubabukan na maa min b'o fana dɔn o man ca dɛ o de ye carambolagie carambolagie collision o y'aw ɲɛsilen ɲɔgɔn ma nka ko donnen ɲɔgɔn ma n'a ye ɲɔgɔn tu o de ye carambolagie yakili to a la Fasijanba a ko nin min kɔni filɛ nin nin waati laban ninnu kɔni na ni wele kɔni bɛ bila bɛɛ a ma jamana ɲɛmaaw de don sabula min kɔni ye lakanako ye anw yɛrɛ sigiyɔrɔw la sirabanganaw la an bɛ don min na ko bi Mali kun n'a kun a gɛlɛyalen lakana o kɔni sɛbɛkɔrɔ dɔgɔyalen don o tuma nin n'a ɲɔgɔnna wulikajɔ sugu anw ka faamaw n'u b'a fɛ danga sigi a la nin waati in bɛɛ bolokuma dɔ o de ka fisa ni senkadi ye u ka labɛn bɛɛ lajɛlen sabati min bɛ kɛ sababu ye jamana in kɔnɔna ka fila kɔ kan n'a kan yɔrɔ bɛɛ bɛ se ka bila cogo min na lakana sanuma minɛn kɔnɔ n'a tɛmɛna nin danga na jamana in taamadenko a n'a taamako a bɛ gɛlɛya ni gɛlɛyaden dɛ sabula ka bɔ yɔrɔ dɔ la ka yɔrɔ wɛrɛ lasɔrɔ d'un point à un autre point c'est plus qu'un handicap Ala k'an ɲɛ ka d'a ma nin ko nin sɛbɛn an ye min salo ka bɔ gabeso min na Nouvelle Horizon Gawusu Tangara nin y'a ka sɛbɛnden u ka bi wali la
Gawsu Tangara an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ radio ye Noura Fm 94.5 an bɛ laseli kɛ ka bɔ min jalakɔrɔjikaw fɛ nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 mun bolo kunnafoni min kun b'an bolo sɔgɔmada in na hali n'a sɔrɔ kunnafoni tɔ bɛ yen nka waati kɔni a bolila fo k'a fɔ ko waati bolila fo k'a fɔ ko a bolila nin waati n'an bɛ foli ta ni ka kanuba ni dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ maa ma bɛ nin waati na ko sɔgɔlen bɛ Noura Fm na an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn nin waati na badabada foli an b'a lase mun ye baba Adama Ture ma Faransi n'an y'a fo sa mun ye Amadu Jalo ladada an b'a fo Amadu Bagajogo ale bɛ Indonésie n'an y'ale fo sa nin waati na mun ye ale jiginɛ badabada foli a bɛ lase a ma ɲinamakɛ Mahamadu Umar Bako n'an y'ale fo sa fo ka taa se Maliyaso ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ RCI n'o bɛ Côte d'Ivoire kɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ o kɔnɔna la n'o bɔra sa mun ye Zie Batoma ye an bɛ foli ta ni k'a fɛnɛ sɛgɛrɛ nin waati na a sɔgɔlen mana bɔlɔlɔ o sanfɛ n'o bɔra mun ye Adama Magasa badabada